Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yandi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. Kulukoro mara gouverneur ale ye dɔ fara Kulukoro couvre-feu kuntala kan min sigilen don a bɛ waati bɔ sisan o la o kuntala bɛ taa se kalo kelen ma ka daminɛ juin kalo tile 24 na ka taa bila juillet kalo tile 23 la san 2026 ka heure fana falen fɛn min ye Bamakɔ dafɛ commune ani a village dɔw bɛ yen nɔ olu ka couvre-feu fo ka taa se Kulukoro ville yɛrɛ ma olu ka couvre-feu b'a daminɛ 0 heure wagati fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye no o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma dugujɛ o ye Kati Banaba Kangaba ale ni Kolokani taw ye sigida minnu bɛ yen no olu ma fɔ ninnu kɔnɔna la olu ta b'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma sɔgɔmada fɛla la fɛn min ye bɛnnu olu bolili jɔli an bɛ waati min na ko sisan hali bi o bɛ to sen na. An ka jamana bɛ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min ta ko o ɲɛsin sirabanka ko lakanalima n'an ko semaine nationale de la sécurité routière o tako 22 ka kɔn o ɲɛ min bɛna kɛ juin kalo tile 29 ka taa bila juillet kalo tile 4 na san 2026 an ka jamana kɔnɔ ni a bɛna kɛ babu min kan o de ye ka se ka an ka sirabankaw maa minnu bɛ u sigi olu dakɔrɔlaw la ko o sigiliw kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ sirabaga lakanaliko ma walasa ka kɔn o tako 22 in ɲɛ an ka bolimafɛnko ale ni taamako o minisiriso ka tɛmɛ ANASER ni a ka bolodi ɲɔgɔnma polisiw ale ni DIPOB maaw olu kɛlen do ka wulikajɔw sabati ko olu sigi sen kan ka bi tɛnɛn don juin kalo tile 22 san 2026 walasa ka se ka taa kunnafoni di maaw ma ani ka maaw ladɔnniya sirabada olu sigili o kɔlɔlɔw kan u donna gari kɔnɔnaw la sugu kɔnɔnaw fo ka taa se sirabaw ma ka se ka maaw ladɔnniya ko k'a daminɛ juin kalo tile 29 natala san 2026 ko mobiliw ka taa fara fɛn wɛrɛw kan minnu bɛ an ka sirabadaw la sariya kɔ kan nɛgɛ bɛ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na k'u cɛ ka taa n'u ye. An ka douane maaw bɔra ka tigɛ kɛ ɲɛnaminimafɛnw ale ni furakisɛ kuntan dɔw la Kucala mara kɔnɔna la dɔgɔkun laban tɛmɛlen sinsinna an ka section recherche et intervention ka bɔ douane maaw yɔrɔ olu ye tigɛ kɛ maa dɔ la min tun bɛ burufeere moto dɔ sanfɛ n'a a tun kɛlen do ka nin furakisɛ kuntan ale ni ɲɛnaminimafɛn ninnu dogo a kunna sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye ka se ka tigɛ kɛ furakisɛ 100,101 ani kɔ de la n'u kama ko Tramaking ka taa fara o kan ɲɛnaminimafɛn min bɛ yen n'o o ye cannabis ye u ye tigɛ kɛ o kilogramme 10 ani kɔ de la sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ minnu yirala olu y'a yira k'a fɔ ko nin furakisɛ kuntan ale ni ɲɛnaminimafɛn ninnu tun bɛ ka da an ka sanubɔ yɔrɔ de kan. Ɲɛnaminimafɛn min bɛ tuguni n'an ko a ma ko chanvre indien ale kuru 98 ale ni 8 an ka Kayi commissariat fɔlɔ maaw olu fana cɛdenw ye tigɛ kɛ o la kari tɛmɛlen juin kalo tile 21 san 2026 a kɛra sɛgɛsɛgɛliw senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobile dɔ kɔnɔna la dɔrɔgu in tun dogolen do minɛn dɔw kɔnɔ min ni a bɔra Kayi ale gare kɔnɔna la n'a a kun bɛ ka kunda diboli de kan o la an ka ni cɛdenw ka sɛgɛsɛgɛliw de senfɛ u taara tigɛ kɛ nin ɲɛnaminimafɛn in na nin baara ninnu kɛra sababu ye fɛnɛ ka tigɛ kɛ siganama 2 la minnu si bɛ taa se san 39 ani 41 ma ko a bɛ komi olu de nɔ bɛ nin wale jugu ninnu na u bilala ka taa fanga tigilamɔgɔw ka bolo ka sɛgɛsɛgɛliw fana dayɛlɛ walasa ka se ka maa minnu y'u dɛmɛ ka nin baara ninnu kɛ ka tigɛ kɛ olu fana la ani u tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma nin wagati in na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni senteliman wɛrɛw kɛnɛ kan. Walasa ka kɛnɛya banbali sɔrɔ a y'aw minɛji kɛ o minéral Yandi ye